Foli ani tanuni an b'a di an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Balbu Media kanubaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Ayiwa ni an y'an ka kumaso mandi la ni waati in na an bɛna jamukan sigi aw ye jamukan min bɛ kuma baara kɔnɔ kow kan. Baarakɛlaw ni aw bɛɛ lajɛlen ka ko ye tarata donyaw ani alamisa donyaw fɛ a kana fɔ aw si kɔ. Ni waati in na an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma jamukan in bɛna présenter ni aw balimamuso a n'aw denmuso a n'aw mɔdenmuso ye n'o ye Tarawele Alimatu ye. Donc ka daw kulo kan fana ko mɔgɔ bɛ kan an bolo yan minnu bɛ kuma baara kuma ko kan ani an bɛ maa fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛna kuma ka kuma sama u ni ɲɔgɔn cɛ pour que an ka media kɔnɔna la yan nɔ kuma in bɛɛ b'i ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na. Donc o hukumu kɔnɔna la maa fila b'an bolo yan maa kelen ale ti maa dogolen ye ten maa tɔ kelen ale kɔni maa si t'ale dɔn an bɛna kuma tɛngu la u bɛ foli di an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na ne balimakɛ kɔri baasi t'i la. Baasi foyi tɛ n na alhamdulillah. Tɔgɔ duman jamu duman. Ne tɔgɔ ye Babu Dramé à l'état civil mais réseau sanfɛ mɔgɔ caman bɛ n dɔn le panafricain. Ayiwa o diyara n ye kojugu foli jumɛn b'i bolo ka di an lamɛnbagaw ma sisan. Folikan min bɛ n bolo ka ɲɛsin an lamɛnbagaw ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo f'i sigiyɔrɔ la an bɛ Balbubugu Media la bi n'Ala sɔnna ma an bɛna kuma baara kunkanko de kan. Siga t'o la mɛnɛ ne balimakɛ kɔri baasi t'i la. Oui, alhamdulillah rabbil alamina baasi t'i na an b'Ala fo k'a barikada. O diyara n ye. Awa. Merci beaucoup. Moi c'est Abubakar Sidiki Ndiaye. Ayi e ti maa dogolen ye kɛnɛ in Voilà. kɔnɔna la. Moi c'est Abubakar Sidiki Ndiaye. O diyara n ye. Gawlo Kechenyi. C'est ça. A diyara n ye. Parce Merci que beaucoup. j'en suis fier de moi quoi. C'est pour cela que je mine faut kuma chama. Ouais, Voilà, vas-y. C'est bien. C'est bien aussi. Voilà. Et Dramé, tu es là aujourd'hui an bɛ ka kuma baara kɔnɔ kow de kan. Oui. O ye tiɲɛ ye. N'i ko baara i ko dɔ kɛ. O ye tiɲɛ. Den kɛni n'i nana ka ban jagoya ye cɛsiri ye jagoya ye dɔ kɛ ye. Siga t'o la. C'est à dire n'i m'i cɛsiri n'i ma dɔ kɛ i bɛ minɛ ka di dɔkɛlaw ma. Wulibali. Donc o hukumu kɔnɔna la an ye wele bila i ma nin waati in na i y'a fɔ n ɲɛna fana ko i delila ka taa tunga la ou bien i bɛ sigilen bɛ yen nɔ de n bɛ fɛ ka bɔ o fana kalama. Bon n bɛ foli ni tanuni lase i yɛrɛ ma invité la. A diyara n ye. Ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ studio kɔnɔna la Oui. ka Balbubugu Media baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo. Inchallah. An tɛ ɲina an filɛbagaw kɔ. N'Ala sɔnna. Ne ye Babu Dramé n kun bɛ Mali la mais Ala y'a kɛ n sigiyɔrɔ bɛnnen don Congo Brazzaville ma nin wagati in na. Fɛn min ye n se yen nɔ baara ɲini de don. N'i y'a ye i bɛ bɔ i faso la k'i bɛ taa ɲini jamana wɛrɛ sanfɛ f'a ka taa sɔrɔ baara ka diya i yɛrɛ ye fɔlɔ. Siga t'o la. Bon n'i ma kɛ baarakɛla ye dɔrɔn i bɛ minɛ ka di baarakɛlaw de ma. O ye tiɲɛ ye. Bon mɔgɔ min b'a ka minɛn ta ka taa wali jamana kan dusukolo de b'i bila a la fɛn ɲini de b'i bila a la n'i ko fɛn ɲini na n'i ma kɛ baarakɛla ye dɔrɔn i k'i sen bɔ fɛn ɲini na quoi. O de y'a to an bɛ sigilen wali jamana kan nin wagati in na an bɛ fɛn ɲini na c'est que a tɛ se ka ɲɛ ni baara tɛ an bɛ baara la. Tɔnɔja ye jumɛn b'e bolo ka da a ka kuma in. Juste moi je l'apprécie beaucoup ne kɔni b'a féliciter parce que mɔgɔ min b'a fɔ ko n bɔra n faso la ka taa jamana wɛrɛ la ko ne taara yen nɔ baara ɲini de kama. Alhamdulillah rabbil alamina juste j'ai une question à lui question kelen bɛ ne bolo ka ɲɛsin a ma. E bɛ bɔ yan waati min na e bɛ bɔ Mali la waati min na ambition jumɛn tun bɛ la i tatɔ la tunga fɛ. Ok n balimakɛ i ka ɲininkali diyara n ye. Oui. Ni mɔgɔ kɔni bɛ bɔ i fa ni ba ni ka denbaya la ka taa tunga la ambition kelen min don ka taa fɛn sɔrɔ ka na denbaya la hinɛ. Oui. Siga t'o la. Ni mɔgɔ n'i ye fɛn ɲini a tɔnɔ fɔlɔfɔlɔ bɛ i yɛrɛ ye. Maintenant n'i ye ɲɛ sɔrɔ a la i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka bɔ i nu ma. Oui. Ne kɔni ambition foyi wɛrɛ kun tɛ ne la ka taga ka fɛn ɲini surtout malien joli bɛ malien na ka tila ka na denbaya soutenir. O ambition de ye ne lataga surtout Mali kɔnɔ i bɛ se ka kalan caman kɛ après baarako bɛ gɛlɛya. C'est vrai. Surtout mɔgɔ min ma kalan jan kɛ. Bari an marakaw n'an ka kalanko tɛ ten kosɛbɛ. Tiɲɛ don. Bon kalan ferekera ne bolo niveau dɔ la. Ayiwa ni bangebagaw an y'a jate minɛ ko ka taa a ɲɛɲini cogoya wɛrɛ la. O fana ka fisa ka to Mali kɔnɔ ten. O de kɔni ye anw bila tungafɛ taga la o y'anw marakaw danbe. C'est vrai. Ne ko yalima i ye gɛlɛya sɔrɔ sira fɛ yan. I tɛ se ka tunga fɔ k'i t'a gɛlɛya fɔ. Siga t'o la. Mɔgɔ si tɛ se k'i ka minɛn ta k'i taara wali jamana kan k'i ye fɛn sɔrɔ i nana ka sɔrɔ ko min sɔrɔ o tɛ se ka kɛ. Hali n'i b'i fa jamana kan n'i bɛ baara kɛ gɛlɛya caman bɛ o kɔnɔna la surtout n'i t'i fa jamana kan. Oui, c'est vrai. Ko tunga tɛ danbe dɔn nka a bɛ den ɲuman dɔn. N'i taara wali jamana kan diɲɛ ko sugu bɛɛ bɛ taa i kan. Siyɔrɔ jugu b'o la
baara sɔrɔ gɛlɛyaw b'o la baara yɛrɛ sɔrɔlen kɔfɛ i bɛ taga sɔrɔ i bɛ baara kɛ tɔnɔ min kama dɔw t'o tɔnɔ sɔrɔ tunga ka gɛlɛn dɛ tuma dɔw la hali i ka bato a ka gɛlɛn ka sababuya kɛ fɛn ɲini ye donc tunga kɔni gɛlɛya tɛ fɔ ka ban an bɛ fitinin dɔrɔn de fɔ a la i mana fɔ cogo o cogo i ye dɔɔnin dɔrɔn de fɔ sinon tunga gɛlɛya tɛ fɔ ka ban. c'est pour ka kuma caman ne b'a fɔ fɛn dɔ gɛlɛya i bɛ dɔ fɔ a la mais minnu bɛ a camancɛ la olu de bɛ se ka caman fɔ a la. Merci beaucoup. E taara tunga la e taara ye i bɛ ka baara jumɛn de kɛ yen sisan yanni i ka o baara fana sɔrɔ gɛlɛya dɔw nana o la wa. bon i b'a dɔn tunga baara fana bɛ dépend i bɛ taga yɔrɔ min mɔgɔ dɔ bɛ taa farajɛ la i bɛ taga sɔrɔ ka baara majorité ye kalo sarala baara ni fɛnw de c'est vrai nka anw bɛ yɔrɔ min na an kɔni ka baara fanba ye commerce de bon kabini ne taara ne kɔni bɛ commerce domaine de kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min fana n'o ye Congo Brazzaville ye commerce de bɛ ba la o yɔrɔ la donc n bɛ se k'a fɔ maliyɛnw fɛn fɛn bɛ taga yen a majorité 80% a bɛɛ bɛ commerce de la donc ne kɔni bɛ commerce de la n bɛ profiter k'an ka patron fo nin yɔrɔ in na n bɛ baara la mɔgɔ min bolo n'o ye PDG Seku Dramé établissement Les Palmiers o président don. a bɛ foli mɛn Tɔnɔjɛ. i bɛ k'a faamuya a bɛ ka min kɛ nin e y'a faamuya. a bɛ k'a den ka publicité. voilà Dramé bɛ k'i den ka publicité kɛ. n balimakɛ i tɛ sabali n bɛ k'an ka patron de fo. voilà o tɛ ko gɛlɛn sa i bɛ taa Congo a tɛ mɛn ni a taara a bɛ taa foli fɔ patron ye. voilà an bɛ fana ci dɔ d'a kan a b'a fɔ patron ye. voilà PDG voilà ni ɲɛma na an ka foli kan bɛ sira la on sait jamais. voilà juste Dina. Naam. Ne bɛ fɛ ka Dramé de ɲininka Dramé ko k'ale bɔra yan nɔ ni ambition min ye ko ka taa wari ɲini ko ka segin Dramé nana ka Mali la yan nɔ sisan o b'a jira ko wari sɔrɔla. ɲininkali gɛlɛn. voilà e ko k'i taatɔ la i taara wari ɲini de la maintenant i dun bɛ Mali la sisan o b'a jira e ni wari de nalen don sisan c'est vrai. Dramé an b'i lamɛn. n balimakɛ i ka nin ɲininkali a nafa ka bon kosɛbɛ. oui. ko mɔgɔ taga kun ka kɔrɔ ni yɛrɛ ye. oui c'est vrai. i bɛ taa fɛn ɲini ka na n'a ye faso la. bon mɔgɔ si ni ala bɛnnen ta kan ko ni n taara dɔrɔn ko n bɛ miliyari de aramase n bɛ na n'a ye faso la. c'est vrai. an kɔni an b'a kan mais fɛn kelen bɛ tungaranke la bi bi na f'an ka o fɔ diɲɛ bɛɛ k'o faamuya n'i taara tunga la i ye fɛn sɔrɔ o i ma fɛn sɔrɔ o i kana ɲina i bɔyɔrɔ kɔ. i bɛ taara yɔrɔ min na i faso tɛ i taara ɲinini de la tuma dɔw la o b'an kunna da yɛrɛ u b'a fɔ ko aw t'aw fɛ yen a ye t'aw ka dugu la a kana n'an tɔɔrɔ yan nɔ olu bɛɛ bɛ fɔ a ma an b'o muɲu mais n'i tora kana bɔ i fa kɔrɔninw ni ba kɔrɔninw na i ni denbaya bɛ ɲɔgɔn ye o fana bɛ se ka caman fara kow kan ne kɔni nana n t'a fɔ n ye sɔrɔ kɛ n t'a fɔ n ma sɔrɔ kɛ an bɛ dugawu kɔni kɛ toujours sɔrɔ caman caman na nka Zeyina kɔni n nana bɔ famille la ni ala sɔnna a ma n b'a fɛ ka segin tuguni. n'i y'a faamuya sa Tɔnɔjɛ a nana vacances de la tan. Dramé mɛ ne ka kuma jaabi o ne y'a ɲininka de sisan non sisan i bɛ fɛ min na a m'a fɔ a ye fɛn sɔrɔ mais a kɔni nana mais e k'o to a m'a fɔ k'a ye fɛn sɔrɔ a m'a fɔ k'a ye fɛn sɔrɔ awɔ a bɛ fɛ ka d'accord maintenant Dramé tulo b'i la je reviens avec toi encore y a pas de problème Dramé ko an ma a ko tunga gɛlɛya ye wajibi ye ko n'i taara ko a bɛ fɔ bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko tunga ti danbe dɔn k'a bɛ den sɛbɛ dɔn Dramé o tɔna minnu tɛ k'a sɔrɔ olu ye jumɛn ye. ayi dɛ Tɔnɔjɛ o tɛ dɛ. kuma na dɔw bɛ yen dɔw taara tunga na Dina non soyons clairs. Tɔnɔjɛ sisan dɔw taara tunga na ne b'a fɔ don voilà a to n k'a jaabi tunga tɛ danbe dɔn mais a bɛ den sɛbɛ dɔn tunga tɛ danbe dɔn mais a bɛ den dusuman dɔn kuma n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na mais minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ fɛn sɔrɔ a la olu ye jumɛn ye Dramé de bɔra tunga na ale b'a dɔn. Dina n b'a jaabi. merci an ka taa. a tɛ gɛlɛya. i kana ɲinɛ k'a fɔ ko n ye kuma donso fana ye. vas-y Dramé. mɔgɔ bɛ taa fɛn ɲini. kuma de kuma. kulun kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ ŋaniya ye ba tigɛ ko ɲuman ye. tiɲɛ don fo ni ŋaniya wɛrɛ bɛ min kɔnɔ. a kɛra tunga ye o a ma kɛ tunga ye o n'i nana diɲɛ kɔnɔ f'i ka dɔ kɛ. tiɲɛ don. sɔrɔ ye ala ta ye nka cɛsiri o bɛ wuli dusukolo la. c'est vrai. n'i taara tunga la a ka di ye ka kɛ miliyardɛri ye ni mɔgɔ ma kɛ miliyardɛri ye i b'i jija i kana kɛ baarakɛbali ye. baarakɛla ani sɔrɔkɛbaga u tugulen bɛ ɲɔgɔn na nka forcément baarakɛbaga bɛɛ fana tɛ kɛ sɔrɔkɛbaga ye i b'i jija dɔrɔn i kana ye fugaru de fɛ o de ka gɛlɛn donc minnu bɛ yen nɔ n'u ma fɛn sɔrɔ bi n'u tɔgɔ tɛ ka fɔ u k'u jija u kana kɛ fugari ye hali n'u ma fɛn sɔrɔ o t'an ka laɲini ye nka sini ma sinikɛnɛ u n'a fɔ karisa kɔni cɛsirilen kun don o de ka gɛlɛn cɛmaniya la. o ye tiɲɛ ye
tubabu ko ten ko aucun métier n'est méprisable. Voilà. Tout métier a sa propre valeur. Sigatola. I ka jaabi sɔrɔ la Tonton Jai. Bon, on bɛ se ka taga. Tagali ɲɛfɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ halisa. Mais ala sɔnna. Darame, mais Dina dɛ, juste Darame. N kɔrɔkɛ. Mais a fɔra wagati dɔ la ko n'i taara jamana kɔnɔ ko kabini aw filɛ nin cogo min na sisan, n'i taara jamana kɔnɔ ko a b'a kɛ éducation de base k'a b'a caman perdu. Parce que moi je peux témoigner ça. Tu m'excuses le temps. N tɛna fɔ k'i ye yafa n ma yɛrɛ parce que tu es un frère à moi. Y a pas. Marakaw fɛ yen nɔ a fɔra ko jini blessé ninnu k'olu ka dabila. Toi, jini blessé bɛ la, ça y quoi? Merci beaucoup. Question fana diyara n ye. Ou bien e taalen Brazza, e ye min ye Brazza Congolais la, e bɛ fɛ k'o ladege. E bɛ fɛ k'a fɔ k'a ye ɲɛmɔgɔ ka éducation de ta ka fara. Sinon ne ye maraka dɔn ne gulokiba de ye, maraka dɔn ne don ni fɛn de ye, mais moi je le vois avec. Bon, n bɛ n profiter yan ka foli bila an bangebagaw ye. Awɔ. Parce que an ka mara sinsinbere dɔ ye olu ye. C'est vrai. Fini farafaralen don a tɛ mɔgɔ kɛ mɔgɔ tiɲɛnen ye. Oui. Mais kun min b'i bila a la o de bɛ se ka kɛ mɔgɔlankolon ye. Bi ta in kɔni sɔgɔlen don dɔɔnin. Nka a tɛ komi i n'a fɔ n ka fini donta bɛɛ ye nin ye. Sinon dɔw yɛrɛ ye n ye sisan n dontɔ la studio kɔnɔ ko tuma ko nin ye rappeur de ye. N ko non rappeur tɛ. A bɛ se ka kɛ denmisɛnninya kɔnɔna don. Nka n'Ala sɔnna ma don n'a nataw la ne yɛrɛ na maloya ni nin fini donta ninnu ye. An bɛ se k'a bila denmisɛnninya minɛn kɔnɔ bi bi in na. Sinon ani mara exactement n b'a fɔ o tɛ kelen ye quoi. D'accord. Tonton Jai. Oui. C'est chaud. A bɛ n'a fɔ nin cɛ in bɛ se kuma la dɛ. A bɛ se kuma na mais an bɛ ɲɔgɔn na yan. E tɛ k'a minɛ o. Non an ka taa Dina. Jai kuma ka di n Jai ye. Nka ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn na a ɲinalen don ko je suis un parolier. C'est vrai. Moi je cultive la parole pour mieux m'en servir. Ça c'est bon, ça c'est bon. Ayiwa. On est là aujourd'hui. An ye nin faamuya. Ça va se comprendre. Darame. Halisa ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ de faamuya. Nin waati in na caman bɛ tunga la. Caman fa n'u baw bɛ yan musokɔrɔbaw bɛ yan. Mais ne b'a jateminɛ fana dɔw mana taa. Olu tɛ kɔfilɛ somɔgɔw la u b'a fɔ somɔgɔw ka téléphone numéro perdu la somɔgɔw fana minnu fana bɛ yan dɔw tɛ weleli kɛ k'u lahalaya ɲininkali kɛ u b'a fɔ dɔrɔn karisa wa ale taara ale ye fɛn sɔrɔ ale ɲinana anw kɔ an mɛnna c'est à dire dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la quoi ne bɛ fɛ e ka dɔɔni fɔ ne ye o de kan quoi. Ko ni mɔgɔ min ye ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛ b'o kan a cili b'o tigi kɔnɔ. Ne tɛ nin kɔrɔ dɔn. Ne bɛ tunga la depuis 2014. 2014. Ani bi cɛ san 11 ni n ka denmisɛnninya dɔw bɛ san 20 san 30 la ye. Siga t'o la. Nka fɛn min ka jugu tungadenya la ka ɲini kɔkɔ ko tungaranke i bɛ taa ka min sɔrɔ ɲɛ i t'o dɔn mais i bɔra ka min to so i b'o dɔn. Sɔrɔ ni sɔrɔ kɛbaliya k'i hakili to so la n'a k'i la o de ka ɲi tungaranke ma ka tɛmɛ somɔgɔw filili kan. Mɔgɔ dɔw bɛ yen olu tɛ so wele a bɛ se ka kɛ gɛlɛya sababu ye. N'i taara tunga la siyɔrɔ ni dumuni de ka gɛlɛn fɔlɔ n'o sɔrɔla i bɛ se k'a fɔ i jɔn ka denbaya wele ka lahalayaw ɲininkali kɛ nka ni crédit sɔngɔ tɛ e kun e tɛna se ka somɔgɔw wele dɛ. Ni somɔgɔw fana kɛra hakilima ye ni n ka karisa famana i kana bila dɔrɔn k'ale bɛ fɛn ɲini yɔrɔ la ko diyagoya fɛn de b'a bolo ale de kan k'e wele i bɛ crédit ta i b'a wele k'a ɲininka n'a sɔrɔ a bɛ si cogo ɲuman na ou bien n'a sɔrɔ a bɛ lahalaya ɲuman na o de fana ka fisa. Fɛn min ye somɔgɔ caman fana ɲinani don o yɔrɔnin kɔ bi bi in na an b'a fɔ an somɔgɔw ye n'an faman'u ma u kana ta ni dusu ye u fana ka to k'an wele k'an ka lahalayaw ɲininkali kɛ o fana bɛ tungaranke hakili sigi dɔɔnin. O yɛrɛ de ye point yɛrɛ yɛrɛ ye. Tonton Jai. Mais Darame tulo b'i la. I ye zana belebeleba dɔ fɔ sisan zana ka girin dɛ. Tonton Jai ne yɛrɛ t'o kɔrɔ dɔn. Awɔ ko fɛn min ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛbɔ kan k'a bɛ ci. A ka sɔrɔ ɲɛbɔ tɛ ɲɛ dɔn. A kɔrɔ. Mais juste a bɛ fɛ k'a jira i la de n'i ye tungaranke dɔn ka tɛmɛ tungaranke yɛrɛ kan i bɛ fatu quoi parce que ale yɛrɛ de bɛ tungaranke yɛrɛ de bɛ se ka tungaranke kungo fɔ. Siga foyi t'o la. A bɛ fɔ o de f'i ɲɛna quoi. N y'a faamuya. Danseka ne bɛ fɛ k'e ɲininka o. N b'i lamɛn. A fɔra ko Congo Brazza o fɔra ne ɲɛna dɛ je n'ai pas été là-bas. A fɔra ne ɲɛna ko muso fɛn ko ninnu e bɛ don ko ninnu na kɔni. I b'a faamu hakili bɛ kɛ ka taama nɔfɛ quoi. Wala ne ɲɛ bɛ la cogo min na ne est ce que ne Congolaise minɛ e ye. Tu es bien arrêté en forme. E yɛrɛ kɛ jateminɛ kɛ sa on te dit quoi. E draguera siɲɛ joli sugu kɔnɔ. I ka nin ɲininkali a diyara n ye kojugu. Oui. N bɛ ɲɛsin tungaranke jeunes ma. Cɛkɔrɔba yɛrɛ b'a la nka n bɛ kala sɛmɛ olu la. A y'a lamɛn. Mɔgɔ caman bɛ yen i ka base
a bɛ tiɲɛ i bolo k'a sababuya kɛ musoko ye n'i y'a ye a y'a fɔ a dɔnbaga de y'a fɔ a ye mɔgɔ b'a dɔn Tɔnɔnja yɛrɛ taara n'o y'a lasegin ɲininkali gɛlɛn nka tungala bi bi in na jeune caman bɛ yen u bɛ gɛlɛya kɔnɔ a sababu ye musoko ye jama ka hakɛ to n b'a fɔ n ko n yɛrɛ jɛlen don n ko jeunes ne yɛrɛ b'a kɔnɔ nka hakili ka taama kuma nɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ ne bɔra village de la ne ma mɛn Bamakɔ n nana n ka passeport dilanna visa kɛra la séjour kɛra la n tagara i bɛ taa sɔrɔ village sunkuruntigɛ ninnu jama ka hakɛ to bɛɛ lajɛlen b'a dɔn mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ min bɛ t'u denmuso nɔfɛ o dɔw bɛ don so kɔnɔ u bɛ sigi u bɛ baro kɛ nka ni kɛcogoya wɛrɛw dɔw tɛ kelen hali n'a sɔrɔ bitaw yɛlɛmana mais tunga la n'i taara surtout an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Congo ye e tɛ muso ɲini dɛ muso de bɛ e ɲini muso bɛ e ɲini ka da kun jumɛn kan parce que e de bɛ sugu kɔnɔ e de bɛ ka wari ɲini olu mago bɛ dumuni na u mago bɛ fini la olu ka tabiya n'an ka tabiyaw tɛ kelen an ka maraw tɛ kelen ni musomanin ye o mɔgɔ sugu ye surtout min bɛ ko ka jɛ dɔɔnin dɔrɔn u bɛ boli e nɔfɛ walasa k'i bolota sɔrɔ k'a dun n'a fɔ i yɛrɛ bɛ cogo min na o kuma yen cɛw bɛ cogo ne yɛrɛ bɛ jeunes cɛla o a ko n'u y'i ye i kolen jɛlen n'u y'i jɛlen ye dɔrɔn surtout i bɛ sugu kɔnɔ non ni ko yen cɛw anw de ye fɛn ɲininaw ye quoi i b'a dɔn an bɛ nin yɔrɔnin fɔ bamanankan na nka an bɛ taa jamana minnu kɔnɔ i bɛ taa k'a sɔrɔ olu an bɛ baara minnu kɛ o man di olu ye bureau kɔnɔ baaraw de ka di olu ye c'est vrai bon anw de bɛ sugu kɔnɔ anw de ni wari fana ka surun ka tɛmɛ o jeunes ninnu kan donc musomanin ninnu b'u ɲɛsin anw ma non c'est pas parce que u b'an fɛ dɛ mais an bɛ se ka mago fitinin min ɲa u ye e bɛ 600 sɔrɔ tile kɔnɔ bogotiginin ka don e kan e y'a ye cogo ɲumanin ye u bɛ tubabu finini minnu don o diyara e ye e ma dege o la village la ne y'o kɛnɛkɛnɛnin dɔ ye ka na e nɔfɛ e b'a fɔ k'i kɛra diɲɛ fɛn bɛɛ e b'o 600 tila i ni o cɛ fo kalo sara bɛna tuma dɔw la o bɛ kɛ baara ye e kan ka économie kɛ wagati min na o wagati y'a sɔrɔ musoko kasa bɛ ka don e nun na dɔɔnin dɔɔnin e hakili tɛ kɛ sini ye tuguni o e hakili tɛ kɛ si ye voilà i hakili bɛ fɛn wɛrɛ de ye ne balimakɛ bɛ fɛ k'a fɔ n'i taara tunga la i k'i ɲɛsin ka fɛn ɲini ma i k'i kɔfilɛ somɔgɔ la i ka musoko da kɛrɛfɛ c'est vrai an ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔba b'a fɔ ko n'i ye tunga balimamuso ladiya k'i segin don i balimamuso bɛ kasi siga foyi t'o la voilà maintenant là ne sɔnnen don a ta ma mais n bɛ fɛ ka fɛn min fɔ a ɲɛna mɔgɔninfinya ye wagati de ye quoi bon comme i yɛrɛ y'i kɛ tunga kuma fɔ cogo min na sisan c'est vrai an kɔni an b'i féliciter malgré tout ni tɛ sira kelen fɛ parce que moi je vois que toi de la manière que toi tu es bien arrêté là e tɛna se ka histoire foyi fɔ an ɲɛna na ko bɛ don an kunkolo la k'e m'i deli k'i tourner cɛ ni congolaise kelen ye i tɛ se k'o fɔ an ɲɛ quoi voilà mais n'an k'i jaabi voilà n bɛna min f'i ɲɛna nul n'est parfait e taara Congo ça fait 11 ans san 11 o san 11 na e relation joli kɛ a bɛ ti saba bɔ tina to n ka jaabi non juste an ka ɲininka tiɲɛ de don c'est ma vie privée mais voilà n bɛ fɛn dɔ fɔ a ye a il bɛ a min faamu quoi 11 ans dans un pays étranger o 11 ans kɔnɔna na e bɛ se ka fɔ ko e bɛ foyi min ka di ye n b'o f'i ye vas-y i kana ɲina ko ne ye adamaden de ye voilà o de y'a to ne ko ka dafalen tɛ a tɛ ka pressé wa a bɛ ka na mais Dina e fana ka n'a dɛmɛ kɛ ne bɛ ka min fɔ a ɲɛna ne bɛ ka a fɔ a ɲɛna parce que adamaden de don ne tɛ ka voilà dɛmɛ ne ko i k'a kɔnɔ a bɛ na de awɔ n bɛ min f'i ɲɛna je ne suis pas parfait c'est vrai ne ma fisa ni tɔw ye ne tɛ mɔgɔ ni san cɛ an bɛɛ ye imparfaits de ye ne tɛ se k'a f'i ɲɛna ko ne talonna ne tɛna f'i ye ko ne ma deli ka talon nka ne kɔni ye denmisɛnnin ye talonni ye jumɛn ye c'est-à-dire fili bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ fili à ton âge fili ni n ko fili bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ tuma dɔ la namasafara bɛ k'i sen kɔrɔ i bɛ cɛnɛ mais i ma bɔ cɛnɛni kama o don kuma n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na kana n'an kɔrɔbɔ kana kɔrɔbɔ man di Dramé merci Dina Naam. Dramé tɛ ka don a sɔnni la sinon a ye relation 3 ɲɔgɔnna kɛ e bɛ k'a pousser de sa voilà ça fait 3 ans 2 i y'o 3 ça fait 9 ans i y'o kɛ bon sisan ni Dramé nana tɔgɔfɔ kɛ sisan e b'a dɔn kow mana caya Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen bɛ k'an lajɛ c'est vrai ni vidéo taara bɔ yɔrɔ dɔw la ayiwa yɔrɔ min a man ka bɔ yen a bamanankan bɛ caya dɔɔnin
donc on était jigala aywa dina an ka foli de an ke espace officiellement espace Balibi Ɲamana kaw fɛ ni ala sɔnna ma an b'a fɔ ka barikada k'a ka cɛden bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ voilà téléphone ko la électronique minan na panneau batterie lithium fɛn bɛɛ lajɛlen la hali ni mago bɛ tisi kalako ɲuman na espace Balibi a tɛ sonorisation minɛnw bɛɛ feere ko électronique en général quoi nin bɛ se a bɛ sɔn ka se dɔnkilida la a bɛ se kuma la cogo min na e m'a ye de a bɛ se dɔnkilida la ah bon mɔgɔ t'a ɲɛ bon dɔn ne ye jeli ye nka ne ka baara tɛ dɔnkilida ye n'o tɛ n ye suraka jeli ye n bɛ suraka jeliw bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ in na Muruja Bamako ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ne ye jeliden ye n yɛrɛ ye jeli ye n bɛ waso ni n ka jeliya ye nka ala ye dɔnkili nɔgɔya dɔ ma a ma nɔgɔya dɔ ma nka anw ka bonda la cɛw en général cɛw tɛ dɔnkili da cɛw bɛ kɛ kumakɛlaw de ye nka n'i ye min fana kɛlen ye kumakɛla ye i bɛ taa ka taa sɔrɔ o ma se ngɔnifɔ la anw ka jelicɛw ka baara yɛrɛ yɛrɛ ye ngɔnifɔ de ye suraka ngɔni nka komi anw ye école sira de tagama an y'o jɛ dɔɔni nka ni ala sɔnna ma n bɛna hakili to a la parce que fa danbe don donc école fana n'o jɛngɛna marakaden kɔni bolo yɔrɔ kelen pewu sugu kɔnɔna don ni Bamako suguba m'i lajɔ i bɛ taa ɲɛɲini fan wɛrɛ fɛ i bɛ balan bolo i kɛrɛ la ka taa ɲɛɲini ne de la ka kuma in fɔ kuma bɛ ne bɛ kuma in fɔ ko ese tungana taga fɔlɔla marakaw la n'est-ce pas ayi dɛ mais ne bɛ fɛn min faamu Daramɛ i b'a dɔn tantôt Daramɛ b'a fɔ k'ale suraka jeli ye tantôt a b'a fɔ k'anw marakaw voilà ne bɛ se k'o yɔrɔ de faamu quoi n'a ko kuma dɔ la ale ye suraka jeli ye maintenant i b'a fɔ ko maraka mais n'i kɛra suraka jeli i bɛ se k'a fɔ k'i ye suraka de ye mais marakaya bɛ ka na cogo di ne hakili la ko a ko de ko n b'i la faamuya voilà parce que tantôt a b'a fɔ ko suraka jeli tantôt a b'a fɔ ko maraka e tɛna se ka Daramɛ minɛ sa Daramɛ ko sodɔn jiridɔn yɛrɛdɔn ɲɔgɔn tɛ yɛrɛdɔn de ɲɔgɔn tɛ voilà ni n kuma kɛ k'an yɛrɛ dɔn n kun tɛna se ka nin kuma in fɔ tiɲɛ don n bɛ n da don kuma in na k'a walawala de base anw ye marakaw de ye awɔ a diɲɛlatigɛ ni yɔrɔ dɔ ma diya i la i bɛ taa diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ala ye diɲɛ dugukolo da k'a fɛrɛ sigi bɛ mɔgɔ yɛlɛma k'i kɛ fɛn wɛrɛ ye siga t'o la bon an kun ye marakaw ye fɛn min ye an kɛ suraka jeli ye ni b'a fɔ ko suraka jeli an ka sigi laban nana kɛ surakaw fɛ jɛ de kɔnɔna la n'o ye Moritani fan ye n bɛ an fa ɲuman fo Moritani n'o ye Mamadu Daramɛ ngɔnifɔlaba don Moritani nin wagati na n'u bɛ anw ma jɔ u b'a fɔ ko tisiti kendo walatanke an bɔra tisiti ni walata de o bɛ Moritani de fɛ cogo di tisiti ani walata n'u b'an ma jama mɔgɔ minnu b'an dɔn ni mɔgɔ min y'o fɔ e ma sisan nafolo di wajibiyalen don e kan ni mɔgɔ min y'o fɔ ne ma i ye luwanzi de kɛ ne ye i ye ne bɔkolo de fɔ ani ne bɔdugu fɛn min bɛ ne bolo n seko damayira la ne b'o d'i ma en guise de reconnaissance parce que a bɛ fɔ ne fana ma ko jelisɔn jeli diɲɛ Mali kɔnɔ ɲamakala fɛn fɛn bɛ yen o fana bɛɛ bɛ ne deli fo n'a bɔra funɛ dɔw la c'est vrai voilà tɔnɔja e k'a fɔ tan a yɛrɛ a kɛ dugu ninnu tɔgɔ bɔra ko Disiti ni walata Moritani dugu dɔw de don anw sigilen kun don o yɔrɔ de la ani surakaw donna ɲɔgɔn na fo surakaw ka image nana an na hara donna an ka kuma fɔ cogow la an ka cɛkɔrɔbaw bɛɛ yɛrɛ bɛ surakakan fɔ an ka du dɔw yɛrɛ bɛ Moritani yen nɔ donc surakaya yɔrɔ sɔrɔla o de fɛ donc le fait que an ni surakaw donna ɲɔgɔn na an ye suraka kasa ta ka suraka jogow ta a tɔnw nana na u b'an wele maintenant suraka jeliw sinon n'i ko maraka jeli y a pas de problème parce que an fɛ yen sisan marakakanw de bɛ fɔ ka caya cɛkɔrɔbaw de tun bɛ surakakan mɛn mais u bɛ ka tunu dɔɔni dɔɔni. n y'a f'i ye n tɛ nin minɛ kuma la. ayi mais n bɛ fɛ ka fɛn dɔ f'i ɲɛna. ayi i b'a dɔn kuma dɔw la kɛ fɛn dɔw bɛ yen a bɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔsigi. awɔ mais. i mana kɛ fɛn dɔ dɔnbaga ye cogo o cogo la dɔn la i bɛ ɲɛkɔrɔsigi. Dina n bɛ fɛ ka fɛn dɔ de f'i ɲɛna fɛn Daramɛ filɛ nin ye a t'i jɔ sɔn de la o de ko gɛlɛma ye quoi n'a y'i jɔ sɔn na sisan an bɛ se ɲɔgɔn ma parce que ne bɛ kuma fɔ a ɲɛna a b'i munumunu a bɛ kuma munumunu. a y'i jɔ a y'a ɲɛfɔ cogo min na ko ale ye bunahadamaden ne bɛ fɛ ka segin ka na o yɔrɔ de kan a ko k'a bɛ se ka tɛrɛntɛ halisa i bɛ fɛ ka segin. ayi bɔn yen yɔrɔ tɛ bilen fɔlɔ ne bɔra ne b'a dɔn ale b'a dɔn ala b'a dɔn k'a fɔ k'a tɛrɛntɛra a ma se ne k'a ɲininka o la bilen quoi. e tɛna se k'o dɔn e kun tɛ yen. ayi san 11 e bɛ dugu la ayi non i tɛrɛntɛra. ne y'o de f'i ɲɛna n ko n'a fɔra ko denmisɛnninya
am se k'a fɔ ko bana fana don fɛn caman bɛ mɔgɔ sɔrɔ denmisɛnya kɔnɔ ni balikuyara n'i kɛra mɔgɔkɔrɔba ye i b'a fɔ hali ni kun b'a dɔn k'a sɔrɔ denmisɛnya kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ e bolo ko c'est un truc banal ou bien c'est un truc qui est normal bon ni kɔrɔbayara prise de conscience dɔ bɛ na o kɔni bɛ taa sɔrɔ minnu passera o passera c'est vrai donc ne ka passé ni ne ko n bɛ don ko walawala ne ni e fila bɛɛ ɲɛna e yɛrɛ laban bɛ sɔn k'a fɔ ko k'an ka nin to tan k'an tɛ nin bɛɛ kun bɔ c'est vrai mais sisan n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna n bɛ fɛ ka e ɲininka kuma dɔ de la i b'a dɔn o kɔni o bɛ kɛ tunkaranke bɛɛ la n b'i lamɛn mɔgɔ bɔra i faso la ka taa jamana wɛrɛ la a kɛra i la don jumɛn delima ka kɛ e yɛrɛ la Daramɛ la ko jumɛn delima ka kɛ e la don dɔ la i sigi dɔrɔn tunga yɛrɛ nɛgɛ bɔra la pewu i faso hakili y'i minɛ i bɛ fɛ ka na i faso yɛrɛ la mun ko nasugu delima ka kɛ e la fo i y'o miiri o ye ko jumɛn ye wala a bɛ kɛ tungaranke bɛɛ la ni ko n bɛ n da don o la k'o ɲɛfɔ i ye i bɛ se k'a fɔ diɲɛ don o don i hakili bɛ jigin i faso la ni mɔgɔ min kɛra hakilima ye dɛ parce que jɔnmaya sugu dɔ bɛ yen o de la u b'a fɔ ko n'i taara tunga la k'i bɛ dusu bila kɛrɛfɛ dusu min ko don baara dusu tɛ dɛ kɛlɛ dusu de don don o don dɔ b'i kɛlɛ i joko kan don o don dɔ fana bɛ se k'i kɛlɛ i jalakiko kan nka mɔgɔ min b'a fɔ i jɔlen ɲɛna i jo b'a la nka e t'i fɛ yen de n'i bɛ fɛ ka nin kɛ taa i ka so yan t'i ka so ye n delila k'a fɔ dɔ ma n ko kɔrɔ tɛ hakili la k'anw bɛ si yiri de sanfɛ dɛ n ko n'i ka jamana ka di ye a ta i k'a da buru kɔnɔ i k'a dun nka ne ma bɔ sanfɛ ka bin dɛ ne bɔra dugu dɔ la fɛn min ye ne se yan o ye fɛn ɲini de ye mais min delila ka digina yɛrɛ yɛrɛ a don n ye n pari n ye tubilan de don ni n ka fantanya bɛɛ n mago bɛ n yɛrɛ la quoi an tɛ voyant on sait n ye guloki jɛman don ka jini jɛman don sabara fana tun ye jɛman ye a wagati la n tun bɛ téléphone de feere galerie kɔnɔ problème dɔ de nana galerie kɔnɔna la ne yɛrɛ ka problème tɛ mais juste à cause de ce papier là ni papier in sababuya la k'a ta dɔrɔn k'a di dɔ ma polisiw nana u ye n minɛ ni n ka fini jɛman in dɛ u ma n lajɛ dɛ u ma n bila n pan sanfɛ dɛ n pan duguma u bɛ mɔgɔ bila yen de Congo ni polisiw y'i minɛ tuma dɔ la u b'a fɔ k'an kana kuma fɔ publiquement a bɛ se ka problème lase mɔgɔ caman ma parce que an t'an fɛ yen toujours nka u ye n bila siège in dugumana la n y'a essayer ko n bɛ grandeur nin kɛ quoi n ko n tɛ n kunkolo don siège kɔrɔ polisikɛ sinna ka sen ni ranjɛsi kɛ ka n kunkolo pousser ka don o don n makari la a bɛ kɛ i n'a fɔ i ka taa murujan yɔrɔ de a kɛra i n'a fɔ murujan kɔni tɛ bilen o fo n ba ka siya kɔnɔ i tɛ ɲinɛ o kɔ bilen non n tɛ ɲinɛ o kɔ n tɛ ɲinɛ o kɔ o ye dina a bɛ kɛ o ɲɔgɔnna baden fana de bɛ kɛ caman de bɛ yen tungaranke non nin yɔrɔ in na an bɛ tungaranke bɛɛ lajɛlen fo dina an n'an ka koba 12 bɛ tungaranke ninnu mɔgɔw don dɛ walayi parce que k'i faso bila k'i bɛnna bila ka bɔ i kɛ jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ la k'i bɛ taa dahirimɛ ɲini na c'est un tas de problème don o don jɔnmaya bɛ k'i la diɲɛ don o don bɛ k'i la i yɛrɛ i bɛ sigi ni min ye walayi an bɛ badabada foli di tungaranke bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan donc nin kɛnɛ in bɛ sigi olu de fana ye ka dɔɔnin fɔ u ka degun na k'a yira somɔgɔw fana la k'a fɔ u taara tunga la u kana filɛ k'a fɔ ko gɛlɛya t'u kan gɛlɛya b'u kan yɛrɛ yɛrɛ de somɔgɔw k'u hakili to appel ko in na yɛrɛ yɛrɛ de tɔnɔja ye an bɛ taa ji min an bɛ segin ka na tiɲɛ don Segou Balo alias Espace Balbi Anana ode kama how kama Songo duma chama telefonico ani voiture chama Boutique vive électronique boutique vive Ferita vive mobile ferita vive Senunga vive Wasenu jeunesse vive Espace Balbi Kotija bella, kotija dingeni bella. Wakera, ede yake waira. iPhone songo duma, Samsung songo duma, Huawei songo duma, Tecno songo duma, Redmi be achama. Encore an seginna ka don an ka kumaso Mandi kɔnɔ n'o ye Balbi Bugu Media ye ayiwa
Darame an nana tuguni. Baasi foyi t'a la. N'i ka cɛ bɛ ka ɲɔgɔn sama. Njayi kuma ka d'ale o. A bɛ ban waati o waati Ala k'aw bɛn ko la ne kana taa k'aw to ɲɔgɔn na. Amina yarabi an tɛ bila ɲɔgɔn na. Ayiwa an bɛ na halisa. N'a sɔnna n ta ma. N'a sɔnna n ta ma. Bon ne kun ko a ye kuma dɔ fɔ ne ko e ka segin k'o fɔ a ma ni fɛn b'a bolo a b'a d'i ma. Ayi bɔn i b'a dɔn ne ɲɛ bɛ Darame la cogo na ne. Ni yɛrɛ cɛ ka fini faralen dɔrɔn i b'a dɔn ko hali ni fɛn bɛ yen n'a man ca. Non fini a san wagati a kun tɛ tan fana quoi. Yɔrɔ kolikɛla ninnu sisan fana an dɔgɔnin ninnu tɛ fini ko a ko cogo la. Tiɲɛ don. Yiriniw de b'an ka fini ninnu tiɲɛ. Non wo fitinin de tun bɛ nin na. Ok. U bɛ to k'a goro ni yirini minnu ye sisan. E ka dugu minnu fɔ dugu tɔgɔ jumɛn ye jumɛn ye. Dugu jumɛn ye tuguni. E ko Darame ninnu bɔra yɔrɔ min. Dishiti ani Walata. Dishiti ani Walata. Ani Walata. Ok. Ayiwa ok Darame. Donna nata la. Tulo b'i la. An bɛ taa. Ayiwa halisa question damadɔni b'an bolo k'a lase Darame ma. A ka dɔɔni fɔ an ye halisa. Darame. An bɛ kɛnɛ min kan baarakɛlaw ka kɛnɛ don. O ye tiɲɛ. E sera an ma yan i taara tunga la an kumana tunga kan. Donc baara de bɛ maa mun na fa. Siga t'o la. Donc commerce kɔfɛ baara wɛrɛ dɔw bɛ e bolo Congo Brazza ye ou bien ni e nana vacances kɔnɔ yan i bɛ baara dɔ kɛ. Bon ne kɔni ni ne siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ kana vacances la. Mais Congo commerce kɔfɛ. Après 11 ans. 111 kɔfɛ ni siɲɛ fɔlɔ kana. Ni ne siɲɛ fɔlɔ kana o tɛ n ka laɲini ye. I b'a dɔn kɛ est-ce que ni ninnu taara tunga la a tɛ dɔw la de est-ce que seginni ka di dɔw ye. Bon juste n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna dɔw bɛ yen nɔ. A yɛrɛ ye kuma dɔ fɔ n'i bɔra burusi kɔnɔ dɔrɔn k'i bila ka taa Brazza. Cɛ ni i kunkolo t'i kan da la cɛ a ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn. Ko Brazza so dɔrɔn de bɛ yen. So bɛ yen o tiɲɛ ye. Mais i kana ɲina ne ye san 7 kɛ Bamako yan kalan na. Mais tungalataga ye fɛn dɔ de ye. E fɛ fɔ ne ɲɛna k'e bɛ bɔ burusi kɔnɔ ka taa Brazza. Ne ma bɔ burusi kɔnɔ ka taa Brazza. Ko ne ye san kalan. A ko ne k'a bila n kunna k'ale ye san 7 de kɛ Bamako yan. O b'a jira ale bɔra Bamako yɛrɛ ka taa mais bɔ burusi kɔnɔ parce que mais ne bɔra burusi de kɔnɔ ka se Bamako yan. Oui. Bon e nalen congé la sisan e sera a ka village la. Ne taara seliba yɛrɛ kɛ an ka village la de. Ne nana ne fantini tun bɛ yan nɔ n fa kɔrɔba de tun bɛ village la. Bon n nana seliba min kama n ko fo n ka taa kɛ n faso la. Bɛɛ b'a dɔn insécurité bɛ Mali la an b'an profiter k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ fo nin yɔrɔ in na a n'a ka cɛdenw et président Assimi Goïta k'a ka cɛsiriw kɔnɔna la ka foli d'u bɛɛ ma u bɛɛ lajɛlen ma a ka cɛsiri kɔnɔna la n sera ka taa seli kɛ n faso la n bɛ foli bila an ka convoyeurs fana ye u fana bɛ k'u nin di walasa sira in kana se ka datugu donc n sera ka taa seliba kɛ n fakɔrɔba kɛrɛfɛ. Après nana Bamako. Jara ye kojugu an b'an ka finitigilaw bɛɛ lajɛlen fo i tɛ gardez-vous bila. Mais waati in na son excellence Assimi Goïta mes respects et mes considérations big up ballon. A diyara n ye kojugu. Darame y'an ka taa. Ok n taara seli la village la n'o ye Muruja ye. N seginna ka na Bamako n bɛ ci misɛnninw na yanni n segin wagati fana cɛ ni Ala ka jɛ ye. Ayiwa baara jumɛn i n'a fɔ baara jumɛn. Bon ne bɛ baara min kɛ commerce kɔfɛ o ye média baara de ye n'o ye micro trottoir ye. A bɛ mɔgɔ caman dabali ban. N bɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye min bɛ micro trottoir kɛ Afrique de l'Ouest jeunes la mɔgɔ fɔlɔ ye min bɛ micro trottoir kɛ Congo Brazza. Applaudissez pour lui. Non i kan ka fɔ quoi mais c'est pour cela a kuma kojugu hali n'i y'a ye i b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ domaine dɔ kɔnɔ quoi. C'est pourquoi ne ko k'e k'i doni jigin k'i tɛ se. Voilà depuis i y'a ye depuis ne ye nin ye ne y'a dɔn a bɛ domaine dɔ kɔnɔ. Kumakɛla fana don ka fara o kan. E jeli ye. N ye jeli ye. Micro trottoir i b'o kɛ. N b'o kɛ. A bɛ commerce fana kɛ. I bɛ commerce fana kɛ. Awɔ. E kelen tɔnɔ saba. E ka commerce baselen don jumɛn de kan. Ne ka commerce baselen don fini feere de kan. Musow ka fini an bɛ quartier min na Congo Brazzaville o ye potopoto ye. Yɔrɔ jumɛn ye. Potopoto o ye maliyɛnw faso de ye. Potopoto. Awɔ. Maliyɛnw de bɛ yen. Maliyɛnw de bɛ yen yɔrɔ la. Congolais yɛrɛ b'a f'i ma. Ko an filɛ nin wagati min na san 20-30 kɔfɛ ko potopoto k'i tɛ Congolais ye yen tuguni sabula maliyɛnw de ka ca o yɔrɔ yɛrɛ la parce que comme anw bɛ feere de kama potopoto de ye Congo suguba ye sugu tɔw bɛ yen mais potopoto de ye suguba ye donc bɛɛ b'a ɲini ka so sɔrɔ sugu de kɛrɛfɛ walasa taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya baara yɔrɔ ni so cɛ. Donc ne y'a faamuya sisan n'i taara Europe jamana ninnu dɔ la kelen na ni yɔrɔ min ka maliyɛn ka ca yɔrɔ min na u b'o yɔrɔ tɔgɔ da o la. I n'a fɔ Faransi u b'a fɔ ko foyer. A ye bɔ foyer o ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ papier sɔrɔ mɔgɔ minnu farala bɛ papier sɔrɔ Faransi yɛrɛ bɛ olu loger yɔrɔ min na. A ne ni tunkaranke dɔ kumana ko marakaw de ka ca ye puis fana yen. Awɔ o diyagoya parce que e na waatinin fɔlɔ o y'a sɔrɔ i bɛ so sɔrɔ i yɛrɛ ye
i bɛ taa loger foyer la i na waati ni fɔlɔ sinon n'i bɛ fɛ ka fɛn marakaw ɲini sisan Faransi o i bɛ taa a bɛ hakɛ to an ye gardien bila président ye donc finitigila bɛɛ lajɛlen an b'a f'u ɲɛna fana u k'u hakili to papier ko in gɛlɛya la papier tunga n'a gɛlɛya jugu ye papier ko ye n'est-ce pas awɔ n'i bɛ tunga la tuma dɔw la ni mago jɔra papier administratif fɛn dɔw la tuma dɔw la a sɔrɔli bɛ gɛlɛya a ka gɛlɛn mais gɛlɛya min tun b'a la fɔlɔ alhamdulillah caman de bɔra la a ma ban pewu mais caman kɔni bɔra la donc an b'o foli d'u ma u k'u hakili to o la cɛ in nana kokajɛ de kama son excellence tonton Asim ayi ne ma ba o ma c'est vrai a b'a hakili to a la de tonton Asim bɛ baara la dɛ i ye min fɔ dɛ a kan ka fɔ tan yɛrɛ dɛ a ye hakili to a la merci mais n bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna fana ka fara kan a sigilen tɛ dɛ a tɛ kuma ayi cɛ tɛ kuma dɛ a bɛ baara de kɛ d'accord an b'an ka ambassade fana fo nin wagati in na voilà sisan n'an k'i ɲininka an ka taa fɛ n b'i lamɛn i pɛrɛnnen da n pɛrɛnnen don mais yanni k'a ɲininka n bɛ fɛ ka Saraja b'a ka kuma mugu bɛɛ da e la bi awɔ n bɛ fɛ ka différence fitinin min fɔ Faransi fɔ a ye ko ani potopoto ko kan n'an ko potopoto bɛ i n'a fɔ quartier Brazzaville quartier de don mais a bɛ i n'a fɔ Brazzaville Chine de don malien tɔw minnu bɛ quartier wɛrɛw la commerçant minnu bɛ quartier wɛrɛw la olu bɛ soli ka na sanni de kɛ potopoto ka taa bila u ka feerekɛyɔrɔ la k'a feere grossistes donc potopoto ye sugu min ye grossiste sugu de don mɔgɔ caman fana bɛ na o yɔrɔ de la walasa ka na fɛn sɔrɔ da nɔgɔman na ka taa feere ka dɔɔni sɔrɔ a kan o de y'a to malien yɛrɛ de ka ca potopoto u bɛ si yen walasa u ka surunya baarakɛyɔrɔ la donc an bɛ baga da la an bɛ fini feere de la an bɛ musofiniw de feere bagi ninnu wax super wax b'a la wax hollandais b'a la Uniwax b'a la Vasco b'a la donc toujours n bɛ profiter k'an ka président fo yan n'o ye PDG Seku Dramé a profiteli bɛ ka caya e laban bɛ woro sara président don non ni m'ale fo yan a ma ɲi a bɛ kɛ baara ye a bɛna taa ani dɛmɛbagaw a bɛna taa non n b'a dɔn n'a ye image ye a fɔ n'a ye président Seku Dramé PDG Mukonji n'i ye nin image ye i ka da la k'a fɔ ko Balibibugu élément bɛɛ ka foli b'i ye k'u ɲɛ b'i la u bɛ fɛ k'i ye tuguni n y'a fɔ a y'a faamu voilà kuma n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na ayi mais i b'a dɔn a cɛ in a kunkolo ka ɲi dɛ ne n'a tɛ bɛn cogo cogo a ko k'u ɲɛ b'i la wa u bɛ fɛ k'i ye fana o sanfɛ o ye aller retour de ye an bɛ k'a bila ka taa ale la retour bɛ yen o faamuna voilà ayiwa Dramé halisa an bɛ to e ka niveau la yalima yen so sara a ka gɛlɛn dɔɔnin wa mɔgɔ min taara fɛn ɲini i ka jamana kan i b'a dɔn a bɛ dɔɔnin sɔrɔ hakilila min bɛ olu la olu n'an ka hakililaw tɛ kelen ye mɔgɔya dɔɔnin bɛ anw fɛ yan nka yen mɔgɔya tɛ yen dɛ n'i bɛ mɔgɔ min ka so kɔnɔ sɔngɔ min mana ja a b'o de f'i ye i b'a tɛrɛmɛ n'aw bɛnna salamu lafiya n'aw ma bɛn i bɛ taa ɲini cogoya wɛrɛ la nka yen kɔni n'i ye so daduman sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ so défaut caman fana don quoi i b'i débrouiller ni o ye olu bɛɛ y'a gɛlɛya dɔ ye donc k'a fɔ dɔrɔn yen so sara ka gɛlɛn ni an ka yɔrɔ Mali so saraw ye estimé tan rentrée coucher cɛgana soni o bɛ taa joli la ye cɛgana soni entrée coucher e b'a fɛ ka taa n'a bɛ fɛ ka taa y a pas de problème a kana taa to yen dɔrɔn ka san 11 kɛ n'a fɔ ne ne ye san 11 kɛ ne ye minnu f'i ma ne bɛ tila ka segin o bɛɛ kan kana ko cɛ ne ka invitation bɛ sira la kana tɔnɔja i ta fara y a pas de problème ne ka invitation bɛ sira la o kun chambre kelen o bɛ taa joli la quoi bon a ɲɛnama n'i bɛ fɛ k'a ɲɛnama kɔni sɔrɔ 5000 6000 ninnu mais n terikɛ hali yan o kelen don dɛ ayi a bɛ dépend a bonya ni a fɛnw fana la dɛ o de b'a la sinon so kɔni n'i bɛ so ɲuman kɔ i bɛ wari caman bɔ ça c'est vrai nka n'i ye comparaison bila Mali ni Congo cɛ yen so sara ka gɛlɛn ni Mali ta ye quoi olu kana na confortable ko ɲini aw nana ɲinini de la a ye fitinin sɔrɔ a k'aw bugu ye a k'aw ka baara kɛ i taara da chambre ni kelen kɔnɔ 2500 4000 e da yɔrɔ t'o bɔ i kana ɲina fɛn kelen kɔ bi ye cɛgana ye sini ye musotigi ye i cɛganalama bɛ se k'i kuru yɔrɔ dɔ la tuma dɔ la i musotigilama tɛ se k'i kuru yen dɛ a bɛ fɛ k'a fɔ n'i taara tunga la i bɛ se ka muso furu ye ayi bɔn a bɛ na ne duntulu banna muntulu bɛ gɛrɛ
ne y'a fait ne dun y'a fɔ n'u ka voilà na muso ta ye n'u ka baara kɛ u ka segin ka na u faso jamana kɔnɔ o b'a sɔrɔ caman bɛ yen muso ma cousine minɛlen bi yan o b'u bɛ k'a kɔnɔ yan bolo cousine bi yan o bɛ muso k'a ma kɔnɔ minɛlen bɛ k'u bolo u bɛ taga o y'a bannen o nin kuma in diyara n ye kosɛbɛ oui nin yɔrɔnin diyara n ye ne yɛrɛ bɛ micro trottoir kɛ don dɔ la n da delila ka maga nin kuma in na i bɛ taa sɔrɔ an caman bɛ yen a ka di an ye ka na muso ta Mali de la awɔ don o don an bɛ aéroport la an bɛ muso kunbɛn la ni kongolo bɛ fɛ ka an dalabɔ u b'a fɔ ko an taara an ka koli dɔ kunbɛn c'est à dire o kɔrɔ k'an bɛ ka taa muso dɔ kunbɛn aéroport la ayiwa a tɛ komi n'a fɔ muso tɛ Congo ye muso bɛ yen oui et puis n'anw taara n'anw ye furu kɛ n'an ye muso minnu ta Mali la n'u taara an bɛ garizigɛw sɔrɔ yen nɔ an bɛ den dɔw de sɔrɔ yen nɔ oui mais o den ninnu bɛna bila problème dɔ kɔnɔna la mɔgɔw tɛ k'a faamu bi bi in na problème nasugu jumɛn ye merci n b'a walawala ye vas-y c'est à dire u ma wolo u fa dugukolo kan awɔ u wolola wali jamana min kan olu ka tabiya ni anw ka tabiya tɛ kelen ye donc culture fila de mélangelen bɛna kɛ olu la sisan ni bangebaga ma se ka lamɔ ɲuman don o den sugu kɔrɔ dɔrɔn a bɛ se ka perdu à 50% ou à 100%. oui donc an bɛ kala sɛmɛ an bangebagaw la u k'u hakili to den minnu bɛ sɔrɔ tunga la surtout anw ta o tɔgɔ dɔ sɔrɔla olu la ko tabusiw oui c'est vrai o sujet bɛ ka bezuba de kɛ nin wagati in na mɔgɔ fɔlɔ min ye a kuma yɛrɛ fɔ réseau sanfɛ o ye ne yɛrɛ panafricain ye mɔgɔ caman sɔrɔla k'an soutenir dɔw fana sɔrɔla k'an dɔgɔya nka ni kuma fɔra bɛɛ b'i ka tata ta a la an bɛ den minnu sɔrɔ yen a bɛ se ka kɛ ne yɛrɛ ye sini denmasa ye walima n kɛra denmasa ye kaban nka den ka lamɔ surtout min ma wolo a fa dugukolo kan a ka gɛlɛn dɔɔnin e bɛ se k'a mara so kɔnɔ nka n'a taara kɛnɛma ani mɔgɔ wɛrɛ de bɛ tagama o ni ale ka tabiyaw tɛ kelen ye donc u ka mara bɛ gɛlɛya dɔɔnin donc bangebagaw k'u hakili to o yɔrɔnin na anw minnu fana bɛ muso ta caman caman Mali la yan ka taa n'a ye k'a fɔ ko olu jogo man ɲi ka taa sɔrɔ u bɛɛ tɛ jogo kolontigi ye n'anw ye den minnu sɔrɔ sinikɛnɛ olu fana tɔgɔ de bɛna wele o tabusi kelen na e y'i ban ka min furu e den nana kɛ o ye ni mɔgɔ banna ka i den furu a kana bali i la sisan ne fɛ k'i ɲininka o Brazza ye furu bɛ tɛmɛ aw ni étrangers ni congolais yɛrɛ cɛ furu bɛ tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔ a man ca tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an ka tabiya ka di Congo muso caman ye dɔw yɛrɛ b'u tɔgɔw yɛlɛma k'a sɔrɔ u tɛ seli dɔw b'u an ka fini don cogow ladege mais furu bɛ tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ cogo di an bɛ diinɛ min na o b'a yamaruya ko silamɛcɛ i bɛ se ka yahudiya muso furu n'o y'a sɔrɔ i bɛ se k'a yɛlɛma ka don silamɛya la i ka diinɛ la c'est vrai ni muso kɛr'i fɛ a bɛ se ka yɛlɛma donc muso dɔw yɛrɛ yɛlɛmanen congolais silamɛw bɛ yen nɔ an ka o conseil islamique président yɛrɛ congolais de don n b'a fɔ nin yɔrɔ in na congolais de ye anw ka silamɛw ka ɲɛmɔgɔba Congo yen nɔ o yɛrɛ congolais de non jamana wɛrɛ mɔgɔ bɛ wuli ka taga yɛlɛma Congo ka kɛ o conseil islamique président ye mais congolais yɛrɛ de don wa congolais yɛrɛ de don congolais 100% ale de ye silamɛ ye ka tila ka kɛ silamɛ ɲɛmɔgɔ ye hali an ka seliba kɛnɛ congolais de b'an laseli o b'a yira k'a fɔ silamɛw bɛ yen fana nka anw kɔni de ka ca silamɛya hukumu kɔnɔ maliyɛnw ni jamana wɛrɛ mɔgɔw de ka ca fɛn min fanga ka bon olu fɛ yen o ye Yesu ka mɔgɔw ye voilà donc an bɛ se k'u furu nka majorité kɔni ye congolais mais congolais min ye d'origine maliyɛnw ye ou bien d'origine sénégalais ou bien jamana wɛrɛ d'origine mais wolola yan nɔ ye nationalité b'u bolo ne mago bɛ min na n'a y'a sɔrɔ congolais yɛrɛ n'a fɔ fa ka bɔ yan ka t'i sigi Congo ka muso furu ye ka den sɔrɔ an fɛ o ye tabusi ye quoi i y'a fɔ i yɛrɛ a fɔ cogo min na dɛ congolais yɛrɛ est-ce que furu bɛ tɛmɛ i n'a cɛ maliyɛn tɛ se ko ten n b'o f'i ye bi ni maliyɛn kɔni kɛr'i fɛ i kɛra a fɛ i kana dan i ka kɛ diinɛ wɛrɛ mɔgɔ ye dɛ i b'a dɔn kanu bɛ se fɛn bɛɛ la tiɲɛ don ni maliyɛnkɛ kɛr'i fɛ a bɛ se k'i yɛlɛma k'i kɛ fɛn bɛɛ ye ni kanu si c'est réciproque maliyɛnkɛ bɛ congolais ta a yahudiyalama k'a latubi k'a furu a bɛ silamɛya pratiquer ka tɛmɛ maliyɛncɛ in yɛrɛ kan tiɲɛ don siga foyi t'o la non c'est vrai oui
kuma ɲana ne y'a f'i ɲɛna n ko nin bɛ se kuma la de. ayi bɔn depuis ko k'ale panafricain ne ko Darame tulo b'i la don n'a nataw la a ka di e kana sigi Mali kɔnɔ yan. an ka maakɔrɔw bɛ dugawu dɔ kɛ ko Ala k'an kisi tungafɛ suya ma mɔgɔ si ka laɲini tɛ i ka kɔrɔ tunga la jango ka sa tunga la tunga ye fɛn ɲini yɔrɔ de ye i ka dɔɔni sɔrɔ i bɛ se ka na i ka denbaya lahinɛ cogo min walima i bɛ se ka na i yɛlɛma fɛn wɛrɛ la i faso la pour que ka se ka bɔ nɔgɔ la nka sɔrɔ tanya bɛ se ka mɔgɔ caman bila ka mɛn yen nɔ dɔw fana ta ye ban ye ka na nka ne ka laɲini kɔni tɛ n ka sa ye. nin kuma in diyara ne ye trop. Tunkaranke ka taa fɛn ɲini ka segin ka na faso kɔnɔ a ka d'a ye a kana sigi bon mun bɛ Tunkaranke dɛmɛ o ko la sisan somɔgɔw an minnu b'u kɔ yan. siga t'o la parce que a caman bɛ fɛn bila ka na ko a ye nin don nin da fɛ anw tɛ a don a da fɛ c'est à dire o de kama don o don ne b'a fɔ Ala ka Tunkaranke bɛɛ kisi balimajugu tɔɔrɔ ma quoi. siga t'o la c'est à dire ne de b'a f'i ɲɛna ko karisa wari bila ka na n ye terrain dɔ ko mais n bɛna san siniɲɛsigi don. ne de y'o fɔ dɛ e de bɛ wari bila ka na ne de b'a kɛ k'an pari ka tila k'a fɔ k'e b'a ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ i t'a foro la wari bɔrɔ t'i bolo k'a bila ka na ni a ye c'est pourquoi n b'a fɔ somɔgɔ bɛɛ n'u ye wari bila ka na a y'a don da min fɛ a y'a don o da fɛ siniɲɛsigi de don maa hali ni ye san 100 balo tunga fɛ je pense que i laban i faso de nin kuma in diyara ne ye trop message de don k'u k'a lamɛn. u k'a lamɛn bɔn a y'a fana fɔ ka d'a kan dɛ mɔgɔ dɔw bɛ olu tɛ se ka na u faso la dɛ mɔgɔ dɔw olu tɛ se ka na dɛ. cogo di. voilà a y'a fɔ ka d'a kan. n'i taatɔ la n'a sɔrɔ i ye fali suɲɛ i ka village la e segin man di dɛ. voilà ayiwa n'i ye faden to don village la ka taa i bɛ segin cogo di e segin man di dɛ. voilà o aw mɔgɔw fana bɛ fɔ ka fara a kan et puis ne bɛ fɛ k'e ɲininka o e fana i bɛ caméra kɔfɛ de n'i y'a jateminɛ hali i kɛ téléphone n'i y'a jateminɛ sisan i bɛ taa sɔrɔ TikTok b'i kun walima Facebook b'i kun. awɔ ne ka baara fanba yɛrɛ bɛ kɛ ni TikTok ye. a bɛɛ b'a kun mɔgɔ ko k'a bɛ baara kɛ média. maintenant mɔgɔ minnu b'u to jamana kɔfɛ ka Mali burujaw e bɛ mun f'olu ye. non juste c'est une demande hakilina di don n tɛna mɔgɔ fa neni n tɛ mɔgɔ ba neni mɔgɔ minnu b'u to jamana in kɔfɛ ka Mali buruja e bɛ mun f'u ye. Ture ye ne kɔrɔkɛ de ye wa Kulibali ye ne kɔrɔkɛ de ye. ayiwa jɔn Ture ye ne kɔrɔkɛ Kulibali ye ne kɔrɔkɛ ye. Kulibali ni Ture e jeliba de n kalifalen b'u la. ayiwa ni n ye kuma dɔ fɔ n'aw ma taa o jimi sira fɛ u k'a bila fili minɛn kɔnɔ. kuma min n'i bɛna fɔ sisan ne tɛ yan ne tulo t'a la fana. i tulo b'a la dɛ. i bɛ se ka taa n'a ye. n bɛ se ka kuma kelen pewu de fɔ. mɔgɔ si ka n'i faso yira n'i numan bolo ye. kuma kɔrɔma de don. mɔgɔ mɔgɔ b'i faso buruja i ye fasoden jugu ye wa i ko man di Ala ye. siga t'o la. dɔnnibagaw y'a fɔ ko faso kanu k'o yɛrɛ ye limaniya dɔ ye o yɛrɛ ye Alabato dɔ ye ni mɔgɔ mɔgɔ b'i faso buruja e bɛ k'i yɛrɛ de buruja o. o tora sisan n'i ye jateminɛ kɛ Darame e bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ k'u faso buruja o ye fasoden juguw de don wa. fɛn dɔw bɛ yen nɔ a bɛ faamu k'a sɔrɔ a ma bɔ nɛn sanfɛ. non juste ne y'i ɲininka de kana munumunu sa Darame i b'a fɔ cɛ ka kɛ cɛ ye sa Darame ne b'i ɲininka de mɔgɔ minnu b'u to tunga fɛ k'u faso buruja fasoden juguw de don wa. fasoden jugu don bi fasoden jugu don sini. d'accord maa si tɛ k'i faso fɛ k'i bɛ tila k'a dɔgɔya k'i bɛ tila k'a buruja mɔgɔ mɔgɔ bɛ dɔ fɔ Maliba in ma k'i to Mali kɔ kan ko faamaw tɛgɛ tɛ se ka da i kan i fasoden jugu. n'a digira i la i bɛ taa sɔrɔ i ye fasoden jugu de ye maa min tɛ fasoden jugu ye n kan t'o ma dɛ. ayiwa ne bɔra kuma kɔnɔ. ayiwa e bɛ fasoden jugu dɔ dɔn Mali kɔfɛ wa. e tɛ dɔ dɔn wa. non ne tɛ fɛn dɔn dɛ ne bɛ k'e ɲininka dɛ. ne tɛ fɛn dɔn n'a sɔrɔ e b'a dɔ dɔn min bɛ yen nɔ n'a fasoden jugu don e ka kelen fɔ tan. Darame ko maa min bɛ a faso dɔgɔya mais k'a fɔ ko a b'a dɔn fila don a ko maa min b'a kɛ de. mais Darame t'a dɔn ne t'a dɔn a bɛ se ka kɛ Tɔnɔnja i bɛ dɔ dɔn. non ne tɛ mɔgɔ dɔn na parce que. Dina Tɔnɔja ye mun caman dɔn. ne tɛ réseau kan kosɛbɛ. a bɛ fɛ ka foronto de dun ne da kɔnɔ. a b'a dɔn. non ne tɛ réseau kan kosɛbɛ. Tɔnɔja e b'a dɔn. non ne tɛ réseau kan. Bitɔnmani de bɛ ne bolo tiɲɛ yɛrɛ la pour que i ka réseau lajɛ i b'a fɔ que Ekarama de ka k'i bolo. voilà ale de bɛ réseau kan ale de ye panafricain ye o de kosɔn ne y'ale ɲininka. Bitɔnmani de kɔni bɛ ne bolo ne tɛ. réseau sanfɛla ye fɛn dɔ ye bi-bi in na. a kɛra i b'a kan o i t'a kan o i b'a kɔnɔ ko dɔ kalama hali ni e m'a ye a kɔnɔ dɔ y'a lakali i sigilen ɲɛna e Tɔnɔja ye min filɛ e bɛ se k'a fɔ Mali kungun n'a ɲɛɲɛ diɲɛ fan bɛɛ k'e ma deli ka fasoden jugu dɔ tɔgɔ mɛn i tulo la wa. bon ne kuma non la question reste posée juste ne de question posée là ye yan e ye jaabilikɛla de ye. a y'i jaabi o question posée ne kunna a y'i jaabi o lui
ne de question posée là ale jabili kala de ale jabi oui ka kila k'a ɲɛfɔ i ɲɛna de wow d'accord ɲɛfɔli de don ni i b'a dɔn n'i t'a dɔn fana non juste ale man ka question de poser ne kunna ne de kan ka question poser Tononjai et jusqu'à fi ɲɛna tant que n'i ma sa i kan'i tana fɔ Ala ye on sait jamais n'a sɔrɔ i yɛrɛ fana bɛna k'a dɔ ye n tɛ Ala deli a la i bɛ fɛ k'o de fɔ n tɛ Ala deli a la non n bɛ fɛ k'a fɔ bon comme e fana bɛ bɔ fɔlɔ on sait jamais mɔgɔ bɛ kuma dɔ fɔ n'i bɛ ka taga n'o sira de ye i bɛ bɔ fɔlɔ dɔnnibagaw e bɛ Mali kɔnɔ Tononjai n'i ko n'i bɛ sa ni mɔgɔ ma sa i ka n'i tana fɔ Ala ye o b'a jira don ne laban e fana bɛ se ka changer k'i bɛ ka minnu fɔ nin ye ko fasodenjuguw don ko e bɛ na ko ɲɔgɔn dɔ ye i bɛ bɔ fɔlɔ toi tu n'es même pas sorti d'abord bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko fɛn bɛɛ b'a den wolo ko nka kuma de b'a ba wolo o b'a jira k'a fɔ ne man kan ta ka kuma bi in na ka n da bila n yɛrɛ ye sabula mɔgɔ tɛ sini kɛcogo dɔn mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ fasodenjugu ye bi a bɛ se ka kɛ a bɛ fili minɛn kɔnɔ o bɛ se k'a yɛrɛ ye sini mun de b'a jira e ni ne la ko o fili tɛ se ka ne ni e bɛɛ sɔrɔ don n'a nataw la Ala k'an kisi jɔn e ni ne non dans les jours à venir non ayiwa halisa an bɛ Balbibugu media kɔnɔna la nin waati in na an ka waati kofɔlen bɛ ka sɛnsɛn ka se yan c'est vrai ayiwa baarakɛlaw ka kɛnɛ don an ye tungaranke sɔrɔ an kumana an masala an ye caman fɔ halisa an bɛ to tunga okumu kɔnɔna la an bɛ to baara fana okumu kɔnɔna la ni i taara tunga la ka ban i bɛ taa baara de kɛ o de kama n b'a fɔ jagoya ye baaraden kɛ n'i ma baara i bɛ minɛ ka di baarakɛlaw ma n'i m'i cɛsiri i bɛ minɛ ka di cɛsirilaw ma d'accord kuma cɛ kuma la folikan jumɛn b'aw bolo ka di an lajɛbagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan don n'a nataw la a tɛ dabila dɛ k'u ka to u ka liɲɛw kan halisa Balbibugu media ko duman dama dama de bɛ yen a ka d'an ye fana mɔgɔ o mɔgɔ bɛ baara la i bɛ a kɛra mɔni ye o a kɛra cikɛ ye o a kɛra fɛn o fɛn de ye soudeur baara ma bɔ baara la quoi i y'a ye donc baara bɛɛ ni c'est vrai baara bɛɛ ni a tɔnɔ don baara min n'i bɛ se k'i ka denbaya ta a la i bɛ se k'i ka somɔgɔw balo a la donc a bɛ se ka ɲɛnabɔ baara in kɔnɔna de fɛ parce que ni e y'i da ka sunɔgɔ ni e mago bɛ dumuni na jɔn bɛ n'a d'i ma donc Darame an bɛ kuma d'i ma halisa an bɛ kuma baara kɔnɔna la an bɛ bɔ tunga phase kɔnɔna la an bɛ na an ka bolola baarakɛlaw ka côté la an bɛ dɔɔnin fɔ o la an bɛ sɔrɔ ka bi ta ɲɔngiri ko duman banbali o tɔnɔ ka dɔgɔ ne bɛ fɛ ka min fara i ka kuma kan yanni an ka bɔ baara hukumu kɔnɔ n'i y'a mɛn baara i ko baarakɛla n'i y'a mɛn a bɛ fɔ ko tungaranke f'a ka taa sɔrɔ baara de ka diya i ye fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka tunga minɛn ta ka tunga sira tagama n'i taara tunga la i bɛ taa fɛn ɲini fɛn tɛ sɔrɔ ni baara ma kɛ hali n'o y'a sɔrɔ baara tɛ mɔgɔ kɛ fɛntigi ye n'i bɛ baara kɔnɔna la an bɛ furuw kɛ tunga la bi an bɛ se ka mɛn tunga la quoi i bɛ furu kɛ i bɛ denw sɔrɔ an bɛ den minnu sɔrɔ n'an b'a fɔ olu ma ko tabusu n bɛ n sinsin o yɔrɔ kan an ka hakili to u ka mara la mɔgɔ caman bɛ ka lagosi lase tabusu ma bi in na tabusu ma fosi kɛ ni u bangebagaw kun y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ne hakili la kuma min bɛ ka fɔ bi o kun tɛ fɔ bon k'a fɔ cɛ fana ye n'i taara muso min y'i ka hakɛ ye quoi c'est-à-dire i ka catégorie n'i taara o nɔfɛ ne hakili la o kuma man ca bon cɛ caman fana de bɛ yen u bɛ nkalon tigɛ pour que ka musow sɔrɔ an ka ni tabusi ninnu ka ko histoire a kuma ka ca cɛ i ka k'i yɛrɛ ye muso i fana ka k'i yɛrɛ ye nka nin bɛɛ lajɛlen base ye éducation ye n b'a ɲini an masaw fɛ an ka hakili to denmisɛnnin minnu bɛ sɔrɔ tunga fɛ an ka hakili to u ka éducation na dɔɔni walasa nɔgɔya bɛ se ka kɛ ani an balimakɛw ni ɲɔgɔn cɛ furu ta fan fɛ u bɛ ka lagosi caman encaisser u yɛrɛ nɔ tɛ o tɛmɛnen kɔ tunga ye fɛn ɲini yɔrɔ de ye mɔgɔ si t'a ɲini ka sa tunga la an bɛ dugawu kɛ ne ni tungarankew bɛɛ lajɛlen ye ala ka sɔrɔ sabati ani sotaw bɛɛ lajɛlen ye somɔgɔw k'u hakili to a la fana tungaranke fana mɔgɔw kan ka hami ni u ye a ka di e ye dɔ k'i wele jumadonya fɛ nka i bɛ taa ka taa sɔrɔ jumadonya o crédit t'a bolo ka e wele ni e y'o bila dusu minɛn kɔnɔ e t'a dɔn a bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la a bɛ kɛ baara ye mɔgɔ caman fana ka début e bɛ taa kalo kelen kalo fila weleli bɛ daminɛ ɲɔ banna nasɔngɔ banna o bɛ taa sɔrɔ e bɛ ka 100 min bila kɛsi kɔnɔ k'i bɛ ko dɔ ɲɛɲini n'o ye sini kɛsini lankolon bɛ to denbaya hinɛ bɛ na e minɛ e bɛ commencer k'o bila ka na denbaya la basi tɛ kɛ i ka sɔrɔ la bilen o bɛ ka mɔgɔ caman fana retardé bi bi in na i jɔ i dina i jɔ i b'a dɔn n'i bɛ
juste ici là, c'est nous juger grand catadro. Objection. Ça c'est objection. D'accord. I Johnny Ronina. Ambilame. Ok. Avec foyena depuis en démissionnama. Ko bulonda be kasi de ko den cɛman. Ne den cɛman sɔrɔla dɔrɔn bulonda ka kasi kan ka ban. Depuis den bɛ san 15 ka se san 20 n'i kɛra majeur ye déjà. Du chargé i kan ka dɔ t'a la. O y'an ka lamɔ cogoya ye. I bɛ Mali kɔnɔ o, i b'i faso la o, ou bien i bɛ tunga fɛ. N'i taara tunga fɛ, tunga o ye réalité wɛrɛ ye, mais o ka ni i bɔ i faso tali la. Parce que Dramé ko de ko dɔw bɛ yen nɔ ko n'u taara tunga fɛ ko tile kalo kelen kalo fila k'i bɛ wele ka f'i ɲɛna ko malo banna ɲɔ banna. Non non non. C'est ton plein devoir, tu dois le faire. Hali n'a sɔrɔ fɛn bɛ sɔrɔ dɔrɔmɛni min bɛ yen nɔ dɔ di somɔgɔw ma. Exactement. N bɛ ka kuma in fɔ. Tɔnɔnja ni a ɲɔgɔnnaw yɛrɛ de ye. Minnu b'a bila u kunna une fois que e taara tunga la dɔrɔn e de kan ka du charge yɛrɛ ta. Ayi ne m'a fɔ k'i ka du charge ta dɛ. I n'a tali ka kan. Non ne e ye ne wele tɔnɔnja ye. E bɛ ka mɔgɔ minnu fɔ ne ye a bɛ mɔgɔ minnu marakaw. N'i donna Bamakɔ suguba la sisan wallahi billahi men kale ala la n'i donna Bamakɔ suguba la se bɛ maraka denmisɛnnin san 16 a bɛ ka sabara siri mɔgɔ dɔrɔmɛ 10 suwuladanni fɛ 18h waati tugu a nɔfɛ a bɛ ka taa wari in kɛ min ye i bɛ taa sɔrɔ a bɛ 40 di k'a y'o fara nasɔngɔ kan. O ye maraka denmisɛnnin ye bon n'o ye minɛn ta ka taa tunga marakaw bɔra a don min na n'u taara Faransi billahi Faransi président dɔ ko jamakulu dɔ kun dara Faransi kan ko musoman tɔgɔ ko Yakare cɛman tɔgɔ ko Yugo wallahi jeliw bɛ kuma dɔ fɔ ko n'a fɔra i ma ko den cɛ ko kɔrɔ ye k'i k'a bɛɛ de cɛ k'a da i kun bon k'a bɛɛ cɛ ka da i kun n'i ko doni giriman i ko fisigi ɲuman o ye bonda wɛrɛ ye n bɛ da doni giriman tali ma mais ni cɛbakɔrɔ tɛ ɲɛ i bɛ doni giriman ta fo a ta fɛɛrɛ de ka k'i bolo a ta fɛɛrɛ dɔ ye jumɛn ye n'i ye baara daminɛ i bɛ sɔrɔ min kɛ a ma fɔ i k'a bɛɛ ta ka di sow i bɛ se ka du soutenir nka économie ye base min ye n'o ye baara daminɛ ye n'a fɔra ko e ka o économie bloquera o yɔrɔ la i y'a bɛɛ ta ka di somɔgɔw ma e kɔni b'i ta kɛ i b'a ta dɔrɔn i b'a d'u ma a barika bɛ don i la o bɛ duwawu k'i ye fɛn bɛɛ mais a dɔw la n'a fɔra duwawu ye tiɲɛ ye dɛ a duwawu tɛ miliyari di mɔgɔ ma. Non bon i bɛ ka kuma fila de ɲagami ɲɔgɔn na sisan parce que n bɛna min f'i ɲɛna nafolotigiya ani barika o tɛ fɛn kelen ye dɛ fɛn kelenw tɛ ala ko ala de ko ten ne tɛ dɛ k'ale kɛ nafolo ye gɛrɛjɛgɛ fitinin dɔ de ye a b'a di nabara ma e ɲɛ t'a la nabara kɛ eremɔrɔku bɛ ka décharger a siɲɛtigiw de bɛ ka décharger mais n'i y'a bila k'a yɛrɛ k'a décharger a tɛ se bon ni baara tɛ eremɔrɔku tɛ se ka décharger mais a yɛrɛ tigi sigilen don clim kɔrɔ mais o b'a décharger c'est pour te dire juste n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna duwawu ani nafolo ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la i bɛ wari min di somɔgɔw ma o bɛ se ka duwawu ɲɛsin ma mais a t'a fɔ ko e bɛ kɛ milliardaire en général. O ye ne ka kuma de sɔn ci la. An ko milliard kɔnɔ quoi. Ne bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna dɔrɔn Dramé n'i taara sisan n'i taara Baraza ne bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna en tant que tel n'i sera Baraza komi i yɛrɛ b'a bɛɛ kalama Mali bɛ cogo min na i b'a dɔn faso bɛ cogo min na i b'a dɔn bulonda bɛ cogo min na i b'a dɔn n'i bɔra n'i donna Baraza une fois que n'i sera Baraza n'i sera don min na o dugujɛ n'i ye 2000 sɔrɔ 200 ci somɔgɔw ma. O 200 bɛ se ka ci somɔgɔw ma nka n'i ye 2000 sɔrɔ i bɛ 200 ci somɔgɔw ma n'o y'a sɔrɔ e ka sɔrɔ yɛrɛ dannen don o 200 ma n'i y'o ci somɔgɔw ma kɛsini lankolon bɛ to o ye i y'a fɔ kɛsini lankolon to yen sa o ko fisa i somɔgɔw kɛ to kɔngɔ la sa kɛsini dabɔkun tɛ siniɲɛsigi préparé de ye kɛsini sigikun ye ka se ka fɛɛrɛ ɲuman de sɔrɔ walasa sɔrɔ bɛ se ka yiriwa don n'a nataw la n'a fɔra ko fɛn yɛrɛ tɛ bila o kɛsini lamɛn n'i taara Congo sirɛlikɛla bɛ yen nɔ n'i ye sirɛli kɛ i bɛ taa ka taa sɔrɔ n'i ye 200 sɔrɔ i bɛ 150 i b'o bila kɛsi de kɔnɔ i bɛ 50 i b'o di touché la touché ye mun ye touché e ni ne ani Zangolo ani Buramajan an bɛɛ bɛ taa cɛkɔrɔba dɔ de ka jatigiya kɔnɔna la o cɛkɔrɔba fɛ yen i t'o ka dumuni dun fufalaki parce que a bɛɛ bɛ dɔ ɲini yɔrɔ de la i fana bɛ dɔɔnin di i ka hɔrɔnya kɔnɔna la k'o fara nasɔngɔ kan i n'a fɔ i ye maliyɛnw ka 40 ko fɔ cogo min na dɔw ta ye 50 ye dɔw ta ye 100 ye dɔw yɛrɛ ta ye 200 ye dɔw ta ye 400 ye ça dépend des moyens mais bɛɛ b'o dɔɔnin min di
i b'o bɔ i ka tile sɔrɔta la k'o di su fɛ surafana dunyɔrɔ la wari tɔɔni o bɛ bila kɛsi kɔnɔ o min bɛ bila kɛsi kɔnɔ ni e taara kalo kelen kalo fila ni e ma to yen i ka bɔ i yɛrɛ la dɔɔni e y'a kɛ i y'o 150 minnu sɔrɔ i tora k'o bila ka na so ne m'a fɔ n k'i tɛ kɛ fɛn ye dɛ mais i bɛ mɛn k'a sɔrɔ i bolo kan ka da min kan ni ka se ka commande-baw ni fɛn minnu kɛ dɔɔni dɔɔni a sɔrɔli bɛ gɛlɛya dɛ ni ala yɛrɛ ka sɔnni yɛrɛ kɔni tɛ fɛrɛ ɲuman dɔ fana économie ye sɔrɔ kɔnɔna la n'i bɛ aventure la hali n'i bɛ so n bɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ an ɲɛna non juste a ye n tɛna sɛgɛn n bɛna kuma dɔ de fɔ an ɲɛna n bɛna min f'i ɲɛna sisan c'est quelque chose qui est très réel a bɛ kunna dɛ don dɔ la delima ka k'a la Mahamadu Musafa n'a ka sahibaw sigilen tora kisi ni nɛɛmaba ye su dɔ tɛmɛnenw na mɔgɔw tugulen don su in kɔ u bɛ ka su majamu u bɛ k'a kɛ ɲuman fɔ k'a kɛ ɲuman fɔ quoi Mahamadu Musafa sigilen ko dɔrɔn k'a kɛra a ma wajibi ye est-ce que i bɛ ka kuma in faamuya n bɛ ka faamu Mahamadu sigilen sina ka fɔ dɔrɔn k'a kɛra a ma wajibi ye u tora o sigiyɔrɔ kelen la su wɛrɛ tɛmɛna tugun u bɛ ka su in mankutujugu fɔ k'a mankutujugu fɔ k'a ka kokolon fɔ k'a ka kokolon fɔ Mahamadu sigilen sina ka fɔ tugun k'a kɛra a ma wajibi ye an b'i lamɛn c'est comme si su in fila bɛɛ k'a kɛra a fila bɛɛ ma wajibi ye mun de kɛra ma wajibi ye maintenant Badara Aliyu ani Abubakar Sidiki Layi ani sahiba cɛ naani u ye Mahamadu ɲininka ko Mahamadu ko su fɔlɔ tɛmɛna e ko k'a kɛra ma wajibi ye filanan tɛmɛna a kɛra ma wajibi ye ko mun kɛra ma wajibi ye a ko fɔlɔ min tɛmɛna n'o ko ɲuman bɛ ka fɔ ko alijinɛ kɔnɔ don de kɛra ma wajibi ye k'a bɛ don dugu jukɔrɔ sisan a bɛ taa alijinɛ na i b'a dɔn n bɛ ka nin f'i ɲɛna kun min na n'i ye ɲuman kɛ Ala t'i sara ni juguman ye i ka kesuni ci kesuni de ye du ninnu bɛɛ ci a ye kesuni ko ninnu dabila kesuni ci i k'a di somɔgɔw ma walahi Ala t'i sara ni juguman ye walahi bon i ka nin kuma in n m'a fɔ k'i filila diɲɛlatigɛ la philosophiquement bɛɛ n'i ka hakilina don nka n bɛ min f'i ɲɛna i jɔ n k'a walawala dɔɔni c'est-à-dire f'i ka kɛ tungaden ye walasa i ka nin fɛn sifa ninnu faamuya a man di mɔgɔ si ye ka taa tunga la k'i fa ou bien i ba ou bien i kɔrɔmuso ou bien i dɔgɔnin k'i wele ko n mago bɛ 200 la k'i bɛ dɛsɛ k'a d'a ma o tɛ mɔgɔ si ka laɲini ye nka n'i bɛ tunga la réalité dɔw de bɛ yen nɔ il faut être tungaranke pour que i ka se k'o faamuya quoi mɔgɔ si tɛ se k'a sɔrɔ k'a fisaya i ka denbaya ma an ka silamɛya b'o yira an na an yɛrɛ ka lamɔ kɔnɔna b'o yira an na n'i y'a sɔrɔ i ni denbaya ka jɛ la o de y'a hɛrɛma ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka nafolo barikama d'an ma an ni denbaya bɛ jɛ min na don n'a nata la ne n'e bɛ baro kɛ kosɛbɛ inshallah Dina on va voilà a ka foli ka laban fɔ ne ye foli kɛ laban adresse la e de bɛ k'a sɛgɛn ne de bɛna foli ka laban fɔ ou bien a bɛ ka foli ka laban i jɔn ka foli ka laban fɔ voilà i ka foli ka laban fɔ comme ne kunkolo kalaya y a pas de problème a fana kɛra ma wajibi ye an bɛ foli belebele bila foli kɛra ma wajibi ye Darame foli kɛra ma wajibi ye foli di an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma ok yanni k'an ka kumakan laban fɔ n bɛ fɛ ka n dɛmɛbaga dɔw fo n ye micro trottoir in daminɛ fo ka na se bi ma mɔgɔ caman ye n dɛmɛ ni ko n bɛ n da maga a tigi bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko ni k'i bɛ nin bɛɛ tɔgɔ fɔ i jugu fana bɛ caya n bɛ Madi Sako fo nin yɔrɔ in na Mɔna Mabe n ka micro fɔlɔ ale de ye a san ka di yan ni ye micro trottoir daminɛ n'a ye o tɛmɛnen kɔfɛ n b'an ka président ba fo n'o ye Vladimir Poutine Cheikhne Karaso o ye n denmisɛn teri fana ye donc ani mɔgɔ ye n dɛmɛ ni ko n b'a bɛɛ tɔgɔ fɔ an bɛ sɔn ka si studio kɔnɔna la donc n dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ n tɛ ɲina Mamadula di jasa kɔ fantanw jigi ni yatimɛw dɛmɛbaga jigi ani silamɛya dɛmɛbaga jigi Mamadula di jasa n b'a fɔ nin yɔrɔ in ani Jukɔrɔmɛ bɛɛ lajɛlen voilà attention i ye cɛ dɔ tɔgɔ fɔ sisan ko Jasala e bɛ Jasa dɔn ne bɛ Jasa dɔn a ɲɛna ma a ɲɛna n ka dugu ma voilà maintenant sisan n bɛ ci i k'a fɔ Jasa ye Jasala voilà ça va e ka ci don ne daban voilà i b'a fɔ Jasa ye voilà Darame i b'a fɔ Jasala ye ko Balbebugu Media kalifa b'a la don n'a nata la silamɛya kɔnɔ ani balimaya kɔnɔ ani maliyaya kɔnɔ sisan diɲɛlatigɛ ye sababu ye ne ye Jasa dɔn n faw sababu la n'o ye Uwa Darame ani Segu Darame n'o ye n ka président ye n y'a dɔn olu sababuya la ni Jasa ye e fana dɔn ne sababuya la an b'a fɔ Ala ka sababu ɲuman to an ye donc i ka ci ni Ala sɔnna ma Jasala a b'a mɛn mɔgɔ min don
a tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la. C'est vrai. Mɔgɔ mɔgɔ ni k'i bɛ baarakɛla de dɛmɛ ka baarakɛlaw ka lahalayaw ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn. Oui. Silamɛya kɔnɔna la jasala ka dɛmɛ bɛ se bɛɛ ma. Oui. A mago tɛ jamu la, a mago tɛ ɲɛda couleur la. Jasa bɛ diɲɛ bɛɛ de dɛmɛ fo ni Ala yɛrɛ ma mɔgɔ min garisɛgɛ don a kun. Sinon ne y'a ɲini Bamakɔ yan a dɛsɛ dɛ. A ka solde yɛlɛ la ne taara la ne y'a ɲini ka dɛsɛ. Jasa yeli ka nɔgɔn. Wallahi mais Ala ka ɲɛ ka d'a ma. Amina ya Rabbi. Oui. Ani e dina yɛrɛ min ye hakilila sɔrɔ ka ne invité ka plateau kan. Ani an lajɛbagaw. Ko ŋunu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ. N'i y'a mɛn i b'i sigi k'i ɲɛsin caméra ma i bɛ taa sɔrɔ dɔ de bɛ écran kɔfɛ n'a b'i lajɛ. Tiɲɛ don. An b'an lajɛbagaw fo ani minnu b'a partager ani sponsors ani an bangebagaw an bɛ dugawu ɲini u fɛ ani an ka maakɔrɔw. Donc Ala ka sababu ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Amina rabi. Ala k'an ka jɛ sinsin k'a kɛ Ala ka jɛ ye a kana kɛ mɔgɔw ka jɛ ye. Mɔgɔw ta fara ka di kojugu. Ala ta o tɛ fara. Ala ka sababu ɲuman k'an ye ka hakili ɲuman d'an ma k'an bɛɛ bi don ɲɔgɔnnaw caman wɛrɛ la. N diya i ka kɛ yen dɛ. Ala ko dɔw minɛ tɔnɔ diya ye. Bon alhamdulilayi rabbil alamina an bɛ Ala fo k'a barikada nin waati in na ne bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada. BB Media lajɛbaga ka bɛɛ fo sur toutes les plateformes TikTok, Facebook, YouTube, toutes les plateformes du monde. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada. K'a jira la u k'u sɔgɔlen to BB Media la. Nous ne sommes pas là pour les buzz. Juste nous sommes là ka jamana segin a kɔrɔlen la. Kunu ani bi. A ka to kuma ka so la Ala nabi karim big up ballon Abuka Sidiki Jɛ Gawula kɛ cɛ ye. A diyara n ye kuma ɲana donc an bɛ foli di lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan u k'u sɔgɔlen to an na tarata donyaw fɛ ani alamisa donyaw fɛ an bɛ baarakɛlaw ka kɛnɛ sigi bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Ayiwa la mise en onde a été tonton Cheikh le cadrage a été tonton Jai et tonton Kone. An b'u bɛɛ lajɛlen fo a bɛɛ lajɛlen ni ce aw yɛrɛ ye. Tarawelew den don Alimatu Tarawele. Merci beaucoup.